Assalamu alaikum an kanubagaw denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an b'aw fo dantɛ foli min na Mali kunnafoni.net ale jabarani kan kanubagaw ka fɔ a ye ko ne ka émission mandi daminɛtɔ ye n'o ye zikiri waati ye kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna an bɛ yan nɔ aw de kama ka se ka aw la nisɔndiya cogoya min na zikiri ko kan ka se ka bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan kanubagaw an tɛna kuma janya an ka belebele dɔ b'an bolo bi studio kɔnɔ aw ni ne an bɛna jɛ ka kuma tɛngu an ka belebele la a ka se ka caman fɔ aw ɲɛna aw bɛ se ka min faamuya zikiri ko ka cogoya min na ne b'a dɔn a ko tigɛ basi ka na dɛsɛ dɛ salamu alaikum karamɔgɔ wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh somɔgɔw basi foyi t'a la alhamdulillah basi tɛ yen nɔ amba nse amba ok karamɔgɔ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an lajɛli jamaw ya ok basi t'a la n bɛ fɔlɔ ka a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma amin k'an ka kuma daminɛ n'o ala kelen tɔgɔ ye ale min y'a fɔlɔ ni a b'a laban ka sɔli kɛ kira fɔlɔ ni kira laban kan n'o ye muhamadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taslima ka bonya segi shirifiw ma o kɔfɛ ka foli belebeleba ta k'o di teleso mɔgɔw yɛrɛ ma aw ni timinandiya aw ni cɛsiri an artisiw an dɛmɛnina o kɔfɛ min lajɛli jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tulo bɛna fɛn fɛn ɲɛ bɛna ni waati in na ka foli taga di aw bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ aw tulo bɛ aw badenkɛ ani aw ka kalanden ne mankan na n'o ye zikiri Muhamadu Fane Bamakɔ yan ka bɔ Ɲare la kuma na o y'a ko bannen o ye bita kɛlen ye balima ko Fane bilalen Fane ɲininkali la kɔni kuma t'o kɔfɛ bilen ok Muhamadu Fane i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fo dantɛ foli min na a diyara n ye ok Muhamadu ni i yɛrɛ fɔ Muhamadu Fane ka bɔ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn na ok ne bɛ bɔ Banikɔ Banikɔ dugu min bɛ yen ko Masigi ne Masigi ka di ok faamuya sɔrɔla la Muhamadu Fane an bɛ se ka dɔn i nana zikiri kɔnɔ cogoya min na ok basi foyi t'a la a mɛnna kabi ne ka dɔgɔ n bɛ kilasi kɔnɔ donc ne tun bɛ to ka dɔnkilininw da n tɔɲɔgɔn ni minnu bɛ kilasi kelen na olu tun bɛ encourager juma o juma an tun bɛ fara ɲɔgɔn kan kalanyɔrɔ la ka taa kilasi kelen kɔnɔ donc an bɛ taa an bɛ wajuliw kɛ donc yanni wajuli ka daminɛ ne bɛ to ka wuli n bɛ dɔnkiliw da o y'a sɔrɔ n bɛ Araseni Sali de lamɛn kosɛbɛ sunkalo waatiw fɛ ale de ka dɔnkiliw tun bɛ caya telesow ni arajosow la donc tun b'ale n tun b'ale de lamɛn ni dɔnkili kanu o yɛrɛ de fɛ donc kilasi kɔnɔ n tun bɛ to ka dɔnkili da kelen ten yanni ko wajuli ka daminɛ kilasi kɔnɔ donc n tɔɲɔgɔnw ye encourager kan encourager ko ne yɛrɛ bɛ se ka nin baara in kɛ o ko n kan ka di Ala ko wa ko ni n ye min ta ko bɛ to n hakili la donc ko n k'a lajɛ ko n k'a kɛ donc ne nacogo filɛ dɔnkili kɔnɔna na no dɔnkili dala foyi tɛ anw ka du kɔnɔ ka daminɛ an mɔkɛ la fo kana bila ne la ne kelen tɛ dɔnkili dala tɛ faamuyali sɔrɔla la Fane komi i yɛrɛ y'a fɔ ko kilasi kɔnɔ Fane bɛ se ka anw ni a bɛ se ka kɛ i ka kilasi kɔnɔden dɔw fana bɛ i lajɛ i bɛ se ka an hakili jigin olu dɔnkilinin ninnu dɔ la kosɛbɛ ok طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا مرحبا يا خير داعي طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا مرحبا يا خير داعي Araseni Sali ko dɔnkili ne kun ka di ne ye kosɛbɛ yɛrɛ ok o diyara ok Fane komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye zikiri waati an bɛ se ka Fane ɲininka mun de nana ni zikiri da in ye Fane bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o question an k'o jaabi la mun de nana ni zikiri da ye basi foyi t'a la i ka o ɲininkali a diyara n ye bon ne kɔni ka hakilina la zikiri da mana cogo wɛrɛ la dɔnkilida ye dɔnkilida de ye silamɛw fɛnɛ silamɛya kɔrɔ tɛ ko n'i kɛra silamɛ ye walima n'i kɛra alamɔgɔ ye fo i ka i sigi kuma bɛɛ k'i bɛ i suma ala dɔrɔn nɔfɛ tɛ silamɛya waati dɔw di silamɛdenw yɛrɛ ma a ka aw la nisɔndiya
y'a faamu donc o hukumu kɔnɔna na zikiri bɛ se k'a fɔ dɔnkili yɛrɛ komi a bɛɛ ye dɔnkili ye sa mais différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ anw ta in u b'a fɔ ma ko kalan dɔnkili kalan dɔnkililama donc zikiri ye fɛn ye n'i ma ɲɛ a dali kɔ fana i ka ala ko kumaw de fɔ a kɔnɔ minnu bɛ se ka mɔgɔw kana ka taa ɲuman sira kan e bɛ se ka kalan kɛ sa e b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim donc i y'a kuranɛ kolo de kalan donc ne bɛ fɛ k'a ta sisan k'a kɛ n'a fɔ a dɔnkililama ye mɔgɔw ka ɲɛnajɛ n'a ye ne bɛ se k'a da bisimilahi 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 arahamani donc i bɛ se k'a kɔrɔw nati bamanankan na k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna o cogoya la donc a b'aw la nisɔndiya n'a ye silamɛya yɛrɛ fana ye waati dɔ di silamɛw ma a k'aw yɛrɛ la nisɔndiya i y'a faamu. Ok, faamuyali sɔrɔ olu la. Fani, sisan zikiri ani fɔlɔ zikiri e yɛrɛ bolo différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Ok, donc komi diɲɛ yɛrɛ ye yɛlɛma caman ye an bɛ waati min na i ko sisan fɛn caman donna zikiri la minnu tun t'a kɔnɔ a kɛra a fɔlisenw cogoya ye a kɛra a dɔnkili yɛrɛ da cogoya ye yɛlɛma caman donna a la barisa n'i y'a jateminɛ fɛn caman bɛ an ka zikiri kɔnɔ bi i n'a fɔ piano bala gitari donc fɔlɔ ninnu si tun t'a kɔnɔ olu bɛɛ donna a kɔnɔ sisan wa i fɔlɔ olu fana tun tɛ se ka don a kɔnɔ barisa a daminɛ wagati olu fana tun tɛ yen donc olu bɛɛ nati la an ka jamana kɔnɔ kɔsɛ in na o de kama zikiridalaw fana bɛ baara kɛ ni o caman ye ne ka faamuya la. Ok, fɔli fɛn de ye u différence. Voilà, o y'a différence dɔnkili dacogoya la fana yɛlɛma dɔɔni donna o fana na an zikiridala denmisɛnninw sisan wagati génération mɔgɔw fɛ olu fana tun t'a kɔnɔ fɔlɔ. Ok, faamuyali sɔrɔ olu la. Fani, an bɛ se ka dɔn i ka zikiri da i y'a daminɛ depuis ni wagati jumɛn ka na se sisan ma a bɛ san joli la? Ok, ne donna la a ma mɛn n bɛ se k'a fɔ ne ma fili ne donna la 2010 yɔrɔ o kɔni tɛ waati jan ye o dun ye dɔɔni kɛ dɛ k'a daminɛ 2010 la ka na sisan Fani ye album bɔ a? Bon alhamdulilayi n ma album bɔ mais son caman bɛ n bolo ka fara video kan awɔ sinon ma album préféré ka kɛ fɔlɔ. Ok, kuma ala ka album bɔ nɔgɔya. Amina amina yarabi. Ok Fani, naam i ko k'i y'a daminɛ kabi 2010 fo ka na se san 2021 na Fani ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a ka zikirida kɔnɔna na? Ok, i ka o ɲininkali diyara n ye baara o baara gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la barisa baara gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ ye min ye i bɛ taa sɔrɔ e min bɛ baara la ni baara ka di ye ni moyen t'i ye ka studio kɛ walima ka video kɛ a caman na i b'i sɛgɛn donc a daminɛ na n y'o gɛlɛyaw sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ donc n tun bɛ n débrouiller n bɛ taa studio la n bɛ wari sara dɔɔni ni n ka wari dafala n bɛ taa n ka morceau kɛ u b'a bɔ ka di yan n bɛ na n'a ye so n kelen kɔni. Ok, hali bi ala k'a nɔgɔya. Ok kanubagaw an mago b'aw ka dɛmɛ na dɛ Fani mago b'aw ka dɛmɛ na studio ko la a ka misiki dɔnkiliw ni video bɔli la an jigi b'aw ka dɛ. Ok Fani, an ye dɔ kɛ kuma na n'i ye filalaka ninnu wele sisan k'u ka n'u sigi ko k'aw ka baro lamɛn n'i ta kɛ kuma ye dɔrɔn fila dɔw yɛrɛ bɛ sunɔgɔ. Ok, Fani bɛ se ka filaw kunu ka bɔ sunɔgɔ la ni misiki duman dɔ ye. Ayiwa baasi t'o la. Ok, ala ka mɛn sabama kira bonya ka masali ala rasulilayi. Maliyendenw y'an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ an ka baara kɛ Maliyendenw y'an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ ko la ilala an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ Muhammadu Rasulullah an ka sabali sa an ka ɲɔgɔn minɛ minnu k'u bi ala fɛ u ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ minnu k'u bi kira fɛ u ka sabali sa an ka ɲɔgɔn minɛ minnu k'u bi diinɛ na u ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ
mɔgɔ minnu k'u ti diinɛ na nka sabali sa an ka ɲɔgɔn minɛ an ka baara kɛ maliyɛndenw an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ an ka baara kɛ bɛnko kuma dun ti mɔgɔ kelen ko fɔ bɛnko kuma dun ye jamajɛ ko ye ŋɔni bi kile tɛ mali la maliden nu fila ni numudenw ta tun ye sinankunya kulonye ɲɔgɔn fɛ yan nka bi tile la o bɛɛ banna mali kɔnɔ yan olu ta dun tun bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ma mali kɔnɔ yan ŋɔni bi tile tɛ mali la maliden nu ka dɔn ni bozodenw ta tun ye sinankunya kulonye ɲɔgɔn fɛ yan mali la nka bi tile la o bɛɛ banna maliden nu ala olu ta dun tun bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ma an ka ɲɔgɔn minɛ an ka baara kɛ iye he mali maliden cɛman ni musoman nu an ka bɛn bɛn de bi fɛn caman dilan. Merci beaucoup. Merci. Ok, o diyara. Ok. Bɛn de ka ɲi nɔ. Kosɛbɛ. An ka ɲɔgɔn minɛ sabali de ka ɲi nɔ. Foyi ti sabali bɔ foyi ti bɛn bɔ. Walahi. Hali bi ala ka bɛn na an ka ba maliba kɔnɔna na. Amina arabi. Ok, o diyara. Fane. Naam. Komi i ye gɛlɛya dɔ fɔlɔ i y'o fɔ an ye. Gɛlɛya mana kɛ cogo cogo nɔgɔya dɔw kɛra. Kosɛbɛ. Fana bɛ se ka da don dɔ la k'o fɔ an ɲɛna. Baasi t'a la. Alhamdulillah ni waati in kɔnɔna n bɛ ala fo k'ala barikada. Ala ye mɔgɔw di yan minnu bɛ k'an dɛmɛ n ka baara la kosɛbɛ kosɛbɛ. O yɔrɔ la n b'o foli ta k'o di n karamɔgɔ ma n'o ye Zikiri Umar Tarawele. N'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ o 2010 kelen in de la. Donc fo kana bila ni waati in na ale ye dɛmɛ camanba de kɛlen ye. N ka video bɔlilaw n ka baara minɛnw fana na a y'olu caman di yan n ka baara kɛ n'o ye. N ka sɔnbɔw la a ye dɛmɛba kɛ o caman fana na ka fara kanubaga camanba bɛɛ lajɛlen kan. A bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ yan o caman ye dɛmɛ kɛ alhamdulillah an bɛ don min na ko bi n bɛ ala fo ka ala barikada. Tabarikala. Ayiwa kanubagaw an b'aw fo halisa hali bi a ka dɔ fara aw ka cɛsiri kan aw ka se ka Fane dɛmɛ cogoya min na ka se k'a ka ko sankɔrɔta kɔrɔta kojugu. Ok foli b'aw ye. Faamuyali sɔrɔl'o la. Fane yɛrɛ karamɔgɔ ye jɔn ye? Ok ne ye zikirida daminɛ ne ye maa min kanu ka gɛrɛ o la k'o kɛ n karamɔgɔ ye o kɛra Zikiri Umar Tarawele Dɛbɛtɛkaw ka kɔnɔ. Awɔ Umar Tarawele. Ok an bɛ Umaru yɛrɛ fo f'a sigiyɔrɔ la n'an ma fili an ma ɲinɛ a yɛrɛ pasera an ka plateau kan yan nɔ an ka foli belebeleba bɛ a ye. Ok o ɲɛna Fane ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw min tɛ Umaru fana ye i n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ. Oui n kalanden ɲɔgɔn barisa an caman de bɛ Umaru bolo donc ni olu caman bɛ jɛ ka baara kɛ n'a fɔ Musa Mayiga Amadi Kida Isa Konate Tata Kida o n'a ɲɔgɔnna an ka ca dɔɔni. Olu bɛɛ an baara kɛ ɲɔgɔn n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ok kuma foli bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la. Ami. Ok Umaru Fane n'an bɔra Umaru ka kanali kɔnɔna zikirida la zikiridala mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen i n'u cɛ bɛ cogo di? Bon alhamdulillah basi foyi tɛ ne ni zikiridala ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn bɛ n wele u kungo la n bɛ taa n'u bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ne fana kungo sera o cogo kelen la ni n wele bila ma u bɛna fara n kan an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fo k'a ja basi foyi tɛ ne ni zikiridala foyi ni ɲɔgɔn cɛ. Tabarikala. Walahi. Ala k'aw kan bɛn. Amina yarabi. Ala k'aw mɛn ɲɔgɔn bolo. Ami. Ok Fane. Naam. I delila ka voyager ka taa zikirida fan wɛrɛw fɛ. Kosɛbɛ o caman kɛra an ye Burukina kɛ ka Côte d'Ivoire kɛ ka Lajinɛ kɛ bravo ka Mali dugumisɛnninw caman fara o kan Sikaso Seku an y'olu yɔrɔ caman kɛ. Mana hali ala ka États-Unis ta ala k'o nɔgɔya Fane ma. Ok Fane komi émission sera kuncɛyɔrɔ ma Fane ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛnw de ka di Fane yɛrɛ ye a ka zikirida kɔnɔna na? Ok i ka o ɲininkali diyara n ye baara kɔnɔna na min ka di ne
baara la degun tɛ ban baara la hɛrɛ tɛ ban degun mana sɔrɔ cogo o cogo degun kɔfɛ hɛrɛw bɛ na n bɛ se ka kumakan min fɔ o yɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ an wele ka taa u ka inauguration na n'o y'u ka kulonkɛw ye ani y'u ka kɔɲɔw donc u b'an wele barisa mɔgɔ bɛ ni i kɛcogo don dɔw i bɛ dɔw wele bɔ i bɛ taa sɔrɔ a ko tɛ ko ɲɛnamaya dɔw bɛ mɔgɔ bafu ye mais n'i ye maa wele k'i jija i jija a tigila mɔgɔ la i k'a ladon i k'a tɔbɔtɔ donc n'o kɛra a tigi yɛrɛ bɛ se ka courage sɔrɔ k'i ka baara kɛ e bɛ wasa ale yɛrɛ bɛ wasa mais n'u y'i wele n'u taara u sɔrɔ cogo dɔ la walima n'u ma i minɛ ka ɲa donc a b'i mɔgɔ la décourager donc i bɛ se ka baara kɛ mais a tɛ kɛ baara ɲɛnama ye mais n'an ye ɲɔgɔn wele an k'an jija bɛɛ ka sɔrɔ i ka hɔrɔnkan kan a ka baara kɛ o ka bɛɛ lajɛlen ka wasa bɔ o kɔnɔna na parce que a bɛ se ka kɛ o don tile kelen ni e tigi n'a ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye mais n'a jara a tɛ dan o ma kow tɔ bɛ kɔfɛ i y'a ye. Ok, faamuyali sɔrɔla la. Ayiwa. Fɛn jumɛn man di Umaru fana ye fana ye a ka baara kɔnɔna na ko tilennenya de ka di ye baara kɔnɔna na jumɛn fana man di ye tugun min tɛ o fana ye. Min man di ne o ye janfa hasidiya baara la vraiment o man di ne parce que hasidiya yɛrɛ fɛ n'o sɔrɔla hadamaden dusukun na dɔrɔn o bɛ i yɛrɛ de jeni fɔlɔ jɔnni ka se i bɛ ka mɔgɔ minnu hasidiya ma kosɛbɛ. Ok, barisa maa yɛrɛ ŋaniya bɛ min da i yɛrɛ kan ni ala yɛrɛ tɛ jɔn foyi t'a dɔn i dusukun dayɛlɛ dɔrɔn i k'a tile mɔgɔw ma bɛnsɔngɔniya ani hasidiya i k'o dabila o de man di ne ye baara la. Ok, faamuyali sɔrɔla la hali bi ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Amina yarabi. Ok Umaru Fane a kɛra Umaru ye sa Fane folikan min b'i bolo k'a fɔ ani an lamɛnni jabɛli jɛmaw ye i bɛ se k'o fɔ ani ka morceau laban da an bɛ sɔrɔ ka kuku kɛ kanubagaw la. Ala sɔnna basi foyi t'a la. N bɛ foli belebele ta k'o fɔlɔ aw teleso mɔgɔw yɛrɛ la aw minnu cɛsirilen don an artiste denmisɛnninw ka ɲɛtaga la vraiment an ma dan sɔrɔ aw la an b'o foli belebeleba di aw yɛrɛ ma o kɔfɛ ka kanubaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ k'i se k'an ye duko ani bange la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ala k'aw sara ala k'aw sara awɔ. Ok, sa an morceau laban k'a la. Ok. Baasi t'a la ala k'an bɛɛ sababu ma ala kira bonya kama sɔli ala rasulillah. Ko dunuya bɛ taa san bale ma se lamɛn an ka sabali ko dunuya bɛ taa san bale ma se lamɛn an ka sabali ko dunuya bɛ taa de ni ma bana ni ma i na segin don dɔ o tɛ mɔgɔ si se ye ko dunuya bɛ taa san bale ma se lamɛn an ka sabali ko dunuya bɛ taa de jɔyɔrɔ ko kɛlɛ cayara wari nɔfɛ kɛlɛ cayala fanga sabali ko dunuya Mamadu tununa Seydina Mamadu tununa kira kuntigi carida wa kira laban tarida ko dunuya bɛ taa san bale ma se lamɛn an ka sabali wari batigi kana waso de ko wari b'i bolo jama batigi kana waso ko jama b'i bolo i fɔra dɔw kɔ i tɛ olu bɔ i ni dɔw bɛ tuma kelen na i tɛ olu bɔ diɲɛ fosi la ja dunuya bɛ taa sa ko dunuya bɛ taa sa bale ma se lamɛn an ka sabali. Wallahi foyi tɛ sabali fana bɔ ala ka sabali di bɛɛ lajɛlen ma. Ok i nana wele lamɛn a diyara n ye kosɛbɛ. an b'a fɔ k'ala k'i bolo mɛn i ka baara la ala ka nɔgɔyaw kɛ halisa ala ka kanubaw i tin don i kanubagaw la. Ok ayiwa kanubagaw nin de tun b'an bolo ka yira aw la
zikiri Mamadu Fane aw yɛrɛ bɔra ka isa Mamadu ye ko minnu kɛ kanubagaw an y'o de fɔ ye an bɛ aw de kama ka se ka wala nisɔndiya cogoya min na an b'a fɔ ye k'aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo kan ko aw kan bɛn wagati wɛrɛ